Tam TV lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn maakɔrɔ Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali ale kɔ kan an ka foli ani tɔni ani woloɲumandɔn bɛ ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma bi ye juma ye juin kalo tile 26 san 2026 an ka bi kunnafoniw bɛ an bolo kɔrɔ bi ka walala ka da aw kulo kan o bɛɛ tali kɛ an ka fintigilakaw ka wulikajɔ la dɔgɔkun tɛmɛnen ale kɔnɔna an b'a ladɔnna ka fɔ an ka fintigilakaw ka sanfɛ pankuru kɔni gosili dɔ kɛ Kidali fo ka taa se Segu ni Nara ani Sofara marabolo an bɛ walala k'o da aw kulo kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ conseil des ministres ka ladala ɲɔgɔn ye min bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ ko o sigira sen ka se ka sariyaba dɔw ta min ni a ɲɛmɔgɔ tun bɛ an ka général d'armée Asimi Goïta ale yɛrɛ kɔni bolo n'o bɔra yen sa ka bi kunnafoni ale kuncɛ an b'a ladɔnna ka fɔ madame Danbele Madina Sisoko ni ale ministre des transports an ka jamana ale kɔnɔ ko a wulikajɔ ka taa fɛn min sogonikɔkaw fɛ ka se ka taa plaque kun fɔlɔ kɔni don moto kɔnɔna an ka jamana wolo yɛrɛ kɔnɔna na nin kunnafoni de bɛ an bolokɔrɔ bi ka da aw kulo kan. I n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba la cogo min na an ka fintigilakaw ye wulikajɔ kɛ Mali marabolo fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka se ka bunteri wale ta ka ɲɛsin banbagaci wale tigilamɔgɔ ma ka kɛ ni an ka chef d'état-major général des armées ale ka communiqué ye a yɛrɛ ka fɛn min ye juin kalo tile 25 alamisa tɛmɛnen ko an ka fintigilakaw ka pankuru dɔ ale kɔni ye gosili ta ka ɲɛsin fɛn min ye pick-up dɔ ma fɛn min ye Kidali ale ni Kilebiyanfan cɛ kilomɛtiri 47 bɔɲanko an b'a ladɔnna k'a fɔ ko nin pick-up kɔfɛta ani a kɔnɔmina fo ka taa se a maaw bɛɛ lajɛlen kɔni bɔnɛnaw de la an ka fintigilakaw wulikajɔ ale kɔfɛ ka kɛ ni chef d'état-major général des armées ale ka communiqué a yɛrɛ k'a fɔ fɛn min dɔgɔkun tɛmɛnen na Mali fintigilakaw kɔni wulikajɔ kɛ Mali marabolo fan caman na n'u bɛ tali kɛ Segu Kulukoro Mopti an b'a ladɔnna k'a fɔ fɛn min ye samedi don juin kalo tile 20 san 2026 an ka fintigilakaw kɔni banbagaci wale maa caman kɔni bɔnɛw na a kɛra fɛn min ye Kokanbugu ale kɔnɔna na dɛnɛndon juin kalo tile 22 san 2026 an b'a ladɔnna k'a fɔ fɛn min banbagaci wale maaw k'u ka base dɔ kɔni cira an ka fintigilakaw fɛ a kɛra fɛn min ye ani Sofara cɛ kilomɛtiri 28 bɔɲanko ye an b'a ladɔnna k'a fɔ an ka fintigilakaw ka wulikajɔ ale kɔfɛ sa sanfɛ pankuru ko ye gosili kɛ ka ɲɛsin nin marabolo kofɔta in ma fintigilakaw ka sɔrɔ ka fɛn min larawuli kɛ dugumafan fɛ an b'a ladɔnna k'a fɔ opération dugukoloko min ni ale kɔni bɛ wulikajɔ la gire ale kungokolon kɔnɔ ni o ye Fore Wagadu ye ko u ye banbagaci wale maa caman kɔni bɔnɛ u ni na kɔnɔ u ka bolimafɛn kɔni hakaja u ka bolo minna n'u ka marifa caman ka se ka u minɛ u la chef d'état-major général des armées a ko a b'a da malidenw tulo kan ko bɛɛ lajɛlen ka to wulikajɔ la an ka fintigilakaw ka se ka jukɔrɔma dundun wale ta ka ɲɛsin u ma wa a b'a ɲini fintigilakaw fana fɛ bɛɛ lajɛlen ka to wulikajɔ jamana kɔnɔ walasa banbagaci wale maaw olu bɛ se ka ban cogo min na an ka jamana yɛrɛ ale kɔnɔna na. N'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛ an sɛnsɛn ka taa an ka conseil des ministres ale kungɔ kibaruw la an b'a ladɔnna k'a fɔ Kuluba jamanakuntigi général d'armée Asimi Goïta ale ka fɛn min fangaso la an b'a ladɔnna k'a fɔ fɛn min ministre ka ladala ɲɔgɔn ye ale kɔni kɛra yen nɔ a kɛra alamisa juin kalo tile 25 san 2026 ni a bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛmɔgɔ tun bɛ général d'armée Asimi Goïta ale yɛrɛ kɔni bolo an b'a ladɔnna k'a fɔ ka kɛ ni sariya sen minnu n'o kɔni taara nin conseil kofɔta in kɔnɔ ko sariya fɔlɔ minnu taara u bɛ tali kɛ an ka fintigilakaw olu ka fɛn min ye k'u ko kɔrɔma don hakaja ka se ka jamana yɛrɛ lakana k'o yakubaya cogo min na an ka jamana kɔnɔ hukumu kɔnɔ sa ko fɛn min ye sariya sɔn okumu kɔnɔna sa fɛn min sariya sen dɔ sɔn tigina o kan walasa fɛn min lakana ale bɛ se ka walankata Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na malidenw bɛ se ka taa ni ka segin kɛ lafiya ale kɔnɔna na cogo min na ka kɛ ni o wala kofɔta in sa an b'a ladɔnna k'a fɔ conseil des ministres ale kɔnɔ sa fɛn min exonération min ni o bɛ di fɛn min ye cakɛlaw hakaja fɛn min ye foroba cakɛlaw fo ka taa se commerçant olu kɔni ma sa ko fɛn min ye exonération kofɔta in ko dɔ bɛna walankata ka fara ale kuntala kɔni kan an ka jamana yɛrɛ ale kɔnɔna na walasa fɛn min ye forobacaw hakaja temuru fo ka taa se immatriculation ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka taa don o exonération kofɔta in ale kɔnɔ cogo min na an ka jamana yɛrɛ ale kɔnɔna na an b'a ladɔnna k'a fɔ ka taa fɛn min ye sɔrɔ ale fan fɛ an b'a ladɔnna k'a fɔ conseil des ministres ale y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye juru dɔ an ka jamana ale kɔni bɛna o ɲini fɛn min ye BOAD ale fɛ n'o bɛ ti jɔ CFA wari miliyari 15 bɔɲanko nin wari kofɔta min ni ale bɛna ɲini a bɛna kɛ sababu ka se ka fɛn min ye centrale de Kuruba ka se ka o baara kɔni daminɛ an ka jamana kɔnɔ ka o fɛn min ye courant bɛ se ka walankata Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na malidenw bɛ se ka courant sɔrɔ nɔgɔya ale kɔnɔna na cogo min na an ka jamana yɛrɛ ale kɔnɔna na nin musaka kofɔta in ko ale bɛna don o da fɛ ka kɛ ni maa dɔw bilali o jɔyɔrɔ la sa an b'a ladɔnna k'a fɔ colonel major Abdoulaye Ibrahim Traoré ko ale kɔni sugandira ka kɛ fɛn min ye directeur des finances et du matériel du ministère de la défense ale kɔni ye an ka jamana yɛrɛ ale kɔnɔna na halisa conseil des ministres ale kungɔ kibaruw la an b'a ladɔnna k'a fɔ fɛn min denmisɛnninw ka yɛrɛmabila hakaja gerebudenninw bɛ yala min na jamana kɔnɔ sariya kɛrɛnkɛrɛnnen ale taara o la ka taa bila san 2026 fo ka taa san 2028 ma an b'a ladɔnna k'a fɔ ni sariya kofɔta min ni ale kɔni talen filɛ an ka jamana ɲɛmaaw fɛ a bɛna kɛ sababu ye denmisɛnninw ka yɛrɛmabila hakaja gerebudenninw bɛ yala min na jamana ale kɔnɔ o bɛ se ka dabila cogo min na hakaja denmisɛnninw bɛ n'u bɛ kalan na an b'a fɔ o ma ko duguma kalan
fɛn min ye sɔnni bɛ se ka sigi o kalanyɔrɔ kofɔta ninnu kan ka se ka denmisɛnninw kɔni bila cogo ɲuman na cogo min na ha ka ja mansaw yɛrɛ jɔyɔrɔ ye min ye ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni dankɛɲɛmaya denmisɛnninw ka mara yɛrɛ kɔnɔna ka jamana ale yɛrɛ kɔnɔna na an b'a ladɔnna k'a fɔ sariya kofɔta ale kɔni kɔnɔ sa a yirala k'a fɔ fɛn min ye duguma kalan ni o ye école coranique ye ko o bɛna fɛn kɛ sababu ye sa jamana ale ka se ka isɔnni sigi ni kalan kofɔta in kan an ka jamana kɔnɔ walasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka kɛ fɛn ye fɛn min ni bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i hakili to a la cogo min na a ka ja denmisɛnninw ka yɛrɛmakɔrɔbila min ni o bɛ kɛ an ka bɔlɔnkɔnɔna la o ka se ka dabila caman ka se ka bɔ o la an ka jamana yɛrɛ ale kɔnɔna na. An bɛ an sɛnsɛn ka taa fɛn min ye bolimafɛn sen fila fo ka taa se a sen saba minnu ni a fɔra ko olu plaque kun ma taa an ka jamana kɔnɔ ni a baara yɛrɛ nun donna an ka jamana kɔnɔ juin kalo tile 15 tɛmɛnen an b'a ladɔnna k'a fɔ madame Danbele Madina Sisoko ni ale ministre des transports ye ale kɔni wuli ka jɔ ka taa fɛn min Sogonikɔ ale direction kɔnɔna na ka taa a ɲɛda nin baarakɛla ninnu kɔni ka ha ka ja o hukumu kɔnɔna sa ko a ye fɛn min ye maa fɔlɔ min bɛ n'u ka plaque bɔra o plaque dɔw kɔni donna moto la ministre yɛrɛ kɔni ɲɛ ɲɛna an b'a ladɔnna k'a fɔ ministre a yira k'a fɔ a bɛ min ɲini malidenw fɛ bɛɛ lajɛlen ka wuli ka na i ka moto buguna tigɛ sɛbɛn ka o ta an ka jamana kɔnɔ walasa dɔ bɛ se ka bɔ lakanabaliya la cogo min na ha ka ja maaw ka bolomafɛn bɛ se ka kɛ o tɔgɔ la cogo min na ministre a ye welewelekan fana ta k'o ɲɛsin baarakɛlaw ma ka se ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na walasa maaw ka se ka u ka moto buguna tigɛ sɛbɛn sɔrɔ teliya ale yɛrɛ kɔnɔna na an ka jamana yɛrɛ ale kɔnɔna na. An bɛ an sɛnsɛn ka taa Musa Ag Atayɛri ni ale ye ministre min ni a ka ko ɲɛsin don malidenw minnu bɛ jamana ale kɔ kan olu ka ko ɲɛnabɔli ma an b'a ladɔnna k'a fɔ ko araba a ye kɔni baara dɔ ninnu don a ka fɛn min ye jabala n'u bɛ tali kɛ fɛn min ye atelier technique dɔ la ka se ka ɲɛfɔli kɛ fɛn min ye maa minnu bɛ n'olu bɛ taa tunga na an ka jamana kɔnɔ gɛlɛya min ni o bɛ se olu ma an b'a ladɔnna k'a fɔ organisation internationale pour les migrations ko olu maaw ka hukumu yamaruya kɔnɔna na sa ko fɛn min ye nin baara kofɔta ale kɔni donna an ka jamana kɔnɔ laɲini ye min ye maa minnu bɛ n'olu bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ ka u kunda fɛn min ye tunga kan fɛn min ye lakɔlɔsili bɛ se ka se olu ma cogo min na ha ka ja u bɛ se ka fɛn min ye don bɛrɛ la cogo min na ni gɛlɛya y'u sɔrɔ wa gɛlɛya man'u sɔrɔ jamana ninnu kɔni taasira kɔni kan u bɛ se ka se ka bisimilaliko ɲuman kɔni sɔrɔ an ka jamana olu kɔnɔna cogo min na nin baara in laɲini dɔ de ye an ka jamana wɛrɛ o kɔnɔna na. Ka bi kunnafoni ale kun cɛ an bɛ an sɛnsɛn ka taa waati ko kun kibaruyaw kan an ka jamana yɛrɛ ale kɔnɔna na an b'a ladɔnna k'a fɔ fɛn min ye Mali météo olu ye kunnafoni kɔni bɔ ka bin ka yɛrɛ k'a fɔ sisan ale kɔni bɛna Mali fan caman na ha ka ja Sikaso marabolo ale kɔni kɔnɔna na an b'a ladɔnna k'a fɔ ani Bamakɔ ko sanjiko tɛna kɛ maa nɛgɛla ye o hukumu kɔni kɔnɔna sa a yirala k'a fɔ fɛn min ye kabasen fo ka taa se kabanpɛrɛn ma ko kɔni caman bɛna ye fɛn min ye sanfiɲɛ yɛrɛ ale jukɔrɔla la an b'a ladɔnna k'a fɔ ko a ɲininen don maaw fɛ sa maaw ka se ka to yɔrɔ kelen ni san ale kɔni bɛ ka na an ka jamana kɔnɔ an b'a ladɔnna k'a fɔ ko funteni ale degere bɛ t'i jɔ 33 fo ka taa bila 35 bɔɲako la an b'a ladɔnna k'a fɔ Kidali ale marabolo kɔnɔ fo ka taa se fɛn min ye an ka kɔrɔnfɛ fan fɛ ko fɛn min waati kɔni ale bɛna kɛ fɛn min funteni caman kɔni bɛna kɛ nin yɔrɔ kofɔta nin kɔnɔ ha ka ja hali n'o y'a sɔrɔ kabasen bɛna to ka na nin yɔrɔ kofɔta nin olu kɔnɔna na. Nin kunnafoni de bɛ dansiri an ka bi kunnafoni na an ye min sɔrɔ ka da aw tulo kan an bɛ aw fo aw ni ce aw ka danaya dalila Tam Tam TV ale sanfɛ an b'a fɔ ala ka dɛnɛndon jira an bɛɛ lajɛlen na.